kɛlɛ ma jeli n'a bama kɛlɛ bama kɛlɛ sangare bari n'a bama kɛlɛ dununkan bama Mamadu Sangare ma jeli n'a bama kɛlɛ filabɔ sokɔnɔ a jeli n'a bama kɛlɛ dununkan sangare bari a jɔn kɔtɔ bama kɛlɛ filamuso tɛ mɔgɔ naani ba a jɔn n'a bama kɛlɛ dununkan sangare yɛrɛ fɔ sangare ye bamanan da la a bari sangare mɔgɔ jɔn n'a bama kɛlɛ nin fɔli mɔkɛ kun ma jɔn n'a bama kɛlɛ dununkan ye ko sangare se yalale ma jeli n'a bama kɛlɛ sangare sumayila ma a jɔn n'a bama kɛlɛ dununkan dusu surumuni a jɔn n'a bama kɛlɛ Bakari Sangare bama kɛlɛ sangare ya n'a bama kɛlɛ dununkan ye sangare ya dunun fɔ ka kelen ye karamɔgɔ Mamadu Sangare fa ma jeli n'a bama kɛlɛ bama kɛlɛ ma a jɔn ka taa bama kɛlɛ dununkan Bakari Sangare ma mɔgɔ jɔn ka taa bama kɛlɛ Bakari Sangare a bama kɛlɛ ma a jeli n'a bama kɛlɛ a dununkan Bakari Sangare Kala tan baki. Ne ko k'a bɛ dugu ko k'i nɛgɛ nɛgɛ ne dɔgɔnin ne yɛrɛ bɛna dɔɔnin f'i ye Sangare. Adamaden faama ye nin su Buguni mɔgɔ man di nin su ko bari sangari bari bari sangari bari sigiyɔrɔ jugu ani bari layɔrɔ jugu n'i y'a fɛ ko silabɔ sokɔnɔ silabɔ sokɔnɔ kɔrɔ mɔgɔ ka ɲininkali min kɛ n'a ɲininkali sigiyɔrɔ sɔrɔla manden manden masakɛ ko min kɛ k'a ye solon tigɛ o de a mana sankara tigɛ k'u k'u sigi solon kɔnɔ fila in mɔgɔmuso de to ayi fɛ o mɔgɔmuso de to musokɔrɔba de ye o de bilala yen ɲɛ k'o wasolon sigiyɔrɔ yira i la ko ne de ye mɔgɔ sila bɔ so kɔnɔ sabu sokɔnɔ fɔ yɔrɔ ne ko kuma wali la noma wolo wali la sukalatigi wali la nela kuma wali la sɛbugu bala ni wali la awa kuma duman wali la namara diɲɛ le tante Aja. I ni fɔ ka ye waati ni sɛgɛn ni nisɔndiya fakɛla jigi i ni su kulubamadu kun bɔ ɲɔgɔn i ni su talibutule kun bɔ ɲɔgɔn i ni su jelimadu jigi i ni su ndakuyate jigi i ni su temili kun bɔ ɲɔgɔn i ni su Cɛkɔrɔba jate jɛɲɔgɔn ari. Kɔtɛ biri jɛɲɔgɔn ari. cɛkɔrɔba kun bɔ ɲɔgɔn i ni su fa dugu tɛna to A bɛ taa ma su nɔ. I ni tɛ fɔlɔ n kan ye Kiri. I mana kɛ ŋɔnà kɛra n kisi wulɔ i sigilen mana kɛ ko kunna buguni an kun lɔ bi su fɛnɛ nɔ fa kabaku Mari b'a la i bɛna kɛ dibi de tɛ yen nɔ i sangare bali fila ye malo la fila tɛ dɔrɔn Mahamadu ni nalen ne nalen nɛgɛ nɛgɛ la yɛlɛ lɔbili tɛ nɛgɛ nɛgɛ cɛ kɔgɔdi k'i dɔɔni kɛ narɔ ta ka dɔ di na ko ta dun man di Mamadu ni nalen ne nalen dugu lɔ na kolonbili tɛ dugu lɔ cɛ kulubali ɲɛgɛ kabakolo b'ale kelen amini koloba fɛ kolon tɛ kaba b'a la Mahamadu ni nalen ne nalen dugu lɔ na muso duguden tɛ dugu lɔ na i mana kɛ ko ma dumani bɛ kɛ jɛnɛma dumani ye k'i ko fɔ diɲɛ ye ko tabu kɛ wolomuso dɔ bɛ kɔnɔya tan kɛ fa a bange tɛ bari bange juli la la bolo bulonda bɛ kɛ ji denkɛnin kɔ n'a ka bange n'a ma kɛ dala faga den bala wolo kɛ ne gansan ni sabakɔrɔ mana taa bi saba ni tan duuru balo e tɔgɔ ma fɔ diɲɛ ko kɔnɔ i ma kɛ ko ɲɛwale muso yɛrɛ ti fɛ den t'i bolo i mana taa gɛlɛ pɔpu ta fori k'i ba sɔrɔ pɔpu ta fu wolokun tɛ Aja. namara y'i fama ye nin waati ne tɛ i ni su e namara jɛlen mɛ namara fama ɛ ko wɛrɛ t'a rɔ e tɛ nin ko kan ye dɛ ko wɔrɔ na mi wɔrɔ de kelen kun ka yi An bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di manden ni wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsokɔni kanubaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo ni waati na aw sigiyɔrɔw la, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni ka dan ka somaw ni domaw ni wayibaw, an ka kɔrɔlen lafasaba ni kɔrɔlen labatobaw, fɛn fɛn ni olu bɛ yen ni waati na, an bɛ badabada foli kɛrɛnkɛrɛnnen ka di olu bɛɛ lajɛlen ma. Bi ye juillet kalo tile fɔlɔ ye san 2023. Nɛgɛ kɛrɛfɛ yarɔ, bi baro a kuma tɛna caya ten kosɛbɛ, ɔ ka sababuya kɛ an tun bɛ selibaw la, sanbɛ sanbɛ hukumu kɔnɔnaw don. Ɔ k'a jira kanubaa ni ladɛbaw la, seliba kɔni ɲuman tɛmɛna. An bɛ dugawu kɛ ka fɔ lamɛnbaajɛkulu ye, a tila ka dugawu ɲini u fɛ, ka tila ka barikada kɛ ka ɲɛsin daba masa in ale ma, ale min sɔnna ni ka nin seliba in natigɛ ɲuman di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ale min sɔnna ni ka nin seliba in fana tɛmɛni kɔ hɛrɛ di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ o bonyamasigi kɛ ka ɲɛsin daba ma, k'a fɔ kanuba ni ladɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye ko Ala k'an ka seliw caya, ka minankow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ni ka sababu ɲumanw k'an ye, k'an kisi gɛrɛgɛrɛ kow ma. An b'a ɲini Ala fɛ, san min tɛ ɲinan ye, an ka jɛ ni k'aw seli ɲɔgɔn fɛ. Ala ka hinɛ an ka tabaw la ni ka yafa kɛ u ma, minnu kɔnna an ɲɛ ka k'a fɔ ka badabada dali nɔgɔya olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye, ka cɛbɛn ni kabɛn k'aw sinsin ka k'a fɔ an ka jamana in kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. An ka donsokɔrɔba minnu bɛ yen, Ala ka sijan ni kɛnɛya di u ma halisa. Donso denmisɛn minnu yɛrɛ fana bɛ bɔ kabiw la, i ka k'a fɔ maɲan kɔnɔnaw la, ka sogo faga kungo ka segin ka na n'a ye so, ka k'a fɔ ka na i ka k'a fɔ maaw nimisi wasa. An bɛ sanbɛ sanbɛ foli ɲɛsin olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An ka somaden tiɲɛtigi minnu bɛ yen, domaw, wayibaw, jinɛtigiw, an bɛ u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo ni waati in na, ko Ala k'an ka sankuraw hɛrɛw caya, ko Ala k'an ka seliba kɛtaw caya, ka yafa ɲini kɛ bɛɛ fɛ, k'a fɔ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Bakari Sangare namara faama, ni a y'a sɔrɔ ne donna maa min gasi la, ka k'a fɔ nin waati ninnu kɔnɔ, mais hakɛto ɲini kɛ ka k'a fɔ kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Ka tila ne yɛrɛ fana yafalen bɛ aw ma, fɛn o fɛn donna n gasi la a ɲinɛ ma dabɔ kama tɛ, ka ɲini aw bɛɛ fɛ ko yafalen don aw bɛɛ fɛ, aw bɛɛ ma. Ka k'a fɔ bi jɛmukan, ka k'a fɔ fɔliw bolodalen don an bolo kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Bamala Dirisa ka duman kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ yan ka se Adama Balo ale ma, Bu Kɔnɛ ka taa se Seguba Tarawele, Madu Sangare, Yɔrɔ Sidibe, Koninba Jara, ka taa se Jikɔrɔni Surumani Kɔnate. Ni waati man ta an tigɛ ma, nɛgɛ kɛrɛfɛ, an bɛ jɛ ka sira di Adama Balo ma. A ye min fɔ, an bɛ jɛmu de daminɛ ni o ye. Ndomini bile saya tɛ mɔgɔ to. Namara faama namara ko bari ka ɲɛ. Diɲɛ kɛlɛ bare yɛrɛ ye diɲɛ le sun di. A tala mɔgɔ lankolon tɛ diɲɛ wa fan lɔn. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an bɛ foli d'an ka donsobaw ma. Namara ni wula la. Namara faama namara ko bari ka dama ye. N'i ye sigila jigin ɲini na jigi bɛɛ bɛrɛ ban. Ne kɔnɔ dunu kana kɔnɔ ni wula la. Buguni kɔnɔ namara ni wula la. Mana mana mɔgɔ ye diɲɛ tigɛra diɲɛ bara dansɔgɔ. Buguni y'a foronto bila ye namara ni wula la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, sanbɛ sanbɛ foli hukumu kɔnɔnaw la, bi wulada in na, an bɛ foli di kanubaa minnu b'a la ni k'an lamɛn bɔlɔlɔ sanfɛlaw fɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ, k'u sanbɛ sanbɛ. Arajo la ye n ka kulanjama ye ni wula la. Karamɔgɔ Akibu Jakite, ka taa se Koninba Jakite ma, an bɛ sanbɛ sanbɛ foli kɛ ka ɲɛsin ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Ne ka kulanjan wele la. K'u sanbɛ sanbɛ, ko Ala ka sankura hɛrɛw caya, ko Ala k'an ka selikɛtaw caya. Jiranna ɲɛmɔgɔ dɛ mɔgɔ wolonfila la i barika n ka n'u lafa ka to kuruwari. Ni sɛ mɔgɔ ba saya ɲɛ saya tɛ fɛn dɔ la Buguni ka yan domini bilebara bi domini la la. Misi wele sa kuma kɛ Buguni sumalen Buguni ka ya sakɔrɔ mere i dɔɲɔ. Namara faamalen k'i bɛ miiri minnu fan kelen na miiri tɛ diɲɛ donsodenw baro kɛ ɲɔgɔn k'a fɔ dununya somadenw k'u fɔ ɲɔgɔn ye wula ko namara ye nin wula la. Namara faama diɲɛ kɛlɛ ɲuman fɔ ɲɛna de bari i ko dɔ juguman de fɔ i kɔ mɔgɔ tɛ baara dɔ la y'i tɔgɔ ɲuman ye fɔlɔ. Namara faama mɔgɔ tɛ baara dɔ la y'i tɔgɔ jugu ye fɔlɔ. Barika n kanu na Adama Balo ye babila ŋɔni fɔ yɔrɔ faden waati Sikaso ka y'a cɛ babiri i dɔɲɔ. Ba bɛɛ ma di dɔgɔnin ma kɛnɛdugu su selen baro kɛ yɔrɔ. Dugu ba na mɔgɔninfin fa y'o koma kɛ. Maa kulaɲa ni wulala kulaɲa ni wulala namara fama ko di tɔgɔma yi lɔ. I bara se arajoso la Buguni kɔnɔ. I bara se arajoso la Buguni kɔnɔ fadenya waatini. N'i ma namara fama ye i ma fɛn ye. N'i ma namara fama ye i ma fɛn ye dɛ. Su selen baro kɛ yɔrɔ. Ka ɲɛnafin bɔ mun la dununya namara ni tulaboro. Dugu de tɛ arajoso kɔ dununya. Namara fama ye tuloma la. Jamana de tɛ arajoso kɔ dununya. Ali sigi de tɛ arajoso kɔ tɛ dununya. Awa ni fɔra ye ni bara ni fɔra ye ni sulaboro. Bi bila ni yɔrɔnin na yanni ka diyabanɛ. Maa lon bara tiɲɛ jan lon sebiri tɛ. Bɛnbeleso mana bonya bonya lon kelen domo. I ma kɔni ka mɛn yan don ma bo yan don ma diya tɛnɛba di dɔgɔnin ma tɛnɛba lala. Ɲin ta ma diya ɲin bila to ma diya wuyo nkɔ ma diya funjɛ bila ma diya tabakala to ma diya juru falen namara kun tɛ Buguni kɔnɔ. Kaɲɔla dugukolo b'a dɔn ko ma sumaya. Amolu dugani yala namara fama dugani yala. Koti dugani yala namara welega. Arajo sala mana barika namara fama bana ŋana bange. Karamɔgɔ Adama Balo an bɛ foli di i ma fɔ Kɔnɔwarikaw fɛ yen nin waati in na minnu b'a la ni k'an lamɛn ka fɔ yɔrɔ jan fara yɔrɔ surun kan an bɛ badabada foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a di olu bɛɛ lajɛlen ma. I ka dɔn k'a fɔ seli tɛmɛnen kɔ nin ye jɛmukan fɔlɔ ye jɛmukan min n'a bɛ sigi aw ye sibiridonyaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 20 ale la kiridonyaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 13 ni ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 20 ale la an bɛ jɛ ka sira di karamɔgɔ Bukɔnɛ ale ma ka dɔn k'a fɔ Samankɔ Madu Jan ka kalanden ale ye min fɔ karamɔgɔ Mahamadu y'an ka dɛn ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ aw ni ko aw dansɔgɔ. Dansɔgɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ donsoba minnu b'a la ni k'an lamɛn k'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ fɔli kɔnɔ. Dansɔgɔ. I y'a Samake an t'an concentré dɔɔni an k'an banba dɔɔni an ka baro dɔɔni kɛ. Dansɔgɔ. I ni jiro Kone. Kabako. Filani furujɛ di an bɛ wolofa ɲuman Mamuru ni su Dansɔgɔ. Fati wolofa di kureja kɔrɔkɛ ɲuman Mamuru diya dɔgɛrɛ. Dansɔgɔ. A man ba fa kɛ di kɛrɛnkala sin sin a kɔrɔkɛ ni su dɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ fɔlisen basigilen bɛ kumakan yɛrɛ fana basigilen bɛ. Fila denmisɛnninw sɔrɔ man di nin bubilen hakɛto ɲini nin bu kɔnɔ in i ka dɔn k'a fɔ a bɛɛ Bamakɔkaw fɛ yen. A ɲɛmɔgɔ ye kuranjan min bolo Brazzaville Kulubali Siraba Sangi ni gɛlɛya ma fɔ Solomani Tarawele la kalandenw barika Brazzaville. Dansɔgɔ. A ka fɔ ne kɔnɔ ma ko fɔ kule ko naamu janto micro dɔ fa ni waati Samɔgɔya Mamuru ni so cɛ kelen wele ko duuru. A diyara mɔgɔ min ye Mamuru bɛ ko fɔ, a ma diya mɔgɔ min ye dunuya Samɔgɔ Mamuru bɛ ko fɔ. I yɛlɛ i la kalanden ko fa ni waati soba ni kunfin ne kelen de. Su sere barokɛ yɔrɔ dɔ bɛɛ la kulunkan ne tolo cɛ bɛn baro min kan bi tɛ sini ma lahara barokɛ nɛmɛna. Borotɛkɛ man ba lɔnbaliya dibi so ye den watiri. Mamuru le faden dɔ kɛ. Ne woloba kan tɛgɛ minɛ faden watiri. Ka na n d'i ma jumalo tere ka o dɔ la. I ko ne kɔnɔ ma ko nin fɔ bule n ko naamu. N'i ma se kɛ i ma timinangoya i bɛ kɛ kɔnɔ di fa lon. Mamuru ni su dɛ. Kalanden kalanden dimibari kalanden ŋɔɲa min ni o ka jugu dɛ. Aburu kɔrɔkɛ ɲuman kɔ ye Mamuru ni su. I la bonya ma segin fɔli ni den watiri. A diɲɛ man ka ye den watiri. N'o tɛ kulubali siraba k'i kan ne kɔnɔ n'o ma ka bɔ barasa. E karamɔgɔkɛ kunko wele ko nin fɔ bu nin tɛ kunko ye dɛ. Nin ye ne siraba kunko ye barasa. Ka barasa y'a dankun bɛɛ wele sira kun bɛɛ ale ka bolifɛn wari 2 di ne kɔnɔ ma cɛ kalo kelen kɔnɔ dɛ. K'an sɔn veste la localité k'an sɔn téléphone na Samsung Galaxy k'an sɔn 20,000 wari la fa dunuya kalo ko la a bɛ n sɔn malobɔrɔ la dunuya ka bɔ barasa. N'o tɛ Mɔmɛri Mayiga k'i kali ne ye Samankɔ ka n sɔn bolifɛn na ma moto ye muso ye moto minɛ k'u m'a lɔn fana ye moto lati k'u m'a lɔn. Mayiga de y'a san k'i ɲini Mɔmɛri Mayiga kolonya ye nɛgɛ dɛ e ma lɔn mɔgɔ ye ɲɔgɔn ye. Mamadu aa neri kwari faden watiri n bɛ libera kɛ ya trophée ko fɔ a fɔlen Musa Fane ali bi wulada na i b'u wele a ko k'i karamɔgɔkɛ la fɔli ye nin dunuya n b'i karamɔgɔkɛ jansa du tɛrɛn ka papier di ne kɔnɔ ma wulada na la ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ nin fɔra mande ka kan gɛrɛgɛrɛ la an bɛ foli ni tantu ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di an ka donsobaw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. Donsow fɛn fɛn bɛ yen nin waati in na k'a fɔ minnu bɛ ka donsoya kɔrɔman kɛ donsoya yɛrɛ yɛrɛ la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ka di u bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Nin tun ye Bukɔnɛ Samankɔ Marujan ka kalanden a ka nɔrɔbila ye bi wulada in na ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. An bɛ jɛ ka sira di Kalaka Sakabalo ale ma ale ko cogo di fɔli min n'a kɛra Birilakaw fɛ yen k'a k'a fɔ Birilakaw fɛ yen donso bɔlɔbɔba dɔ kɛra Birilakaw fɛ yen Kalaka Sakabalo k'a fɔ a ye ku ta ni ka da karamɔgɔ Adama Jakite ale kana ɔ a ye min fɔ a ye an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ Madina Dirisa Sidibe de don Bamala Maliki denkɛ kɔnɔ nin fɔli nin kɛra k'a fɔ Kɔdugukaw fɛ Maruba ka ntonsɔn senfɛ Maruba denkɛ min bɛ yen ko Koniba Jakite dalu duman tigi kɔnɛ Madina Diri ye nin yɔrɔnin ta ni k'a sɛgɛrɛ k'a fɔ Kɔdugukaw fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ yɔrɔ waati o waati an tɛ sɔn ka nin baro in tɛmɛ k'a fɔ kumaso in kɔnɔ yan. Aw ni ko mɔgɔ minɛ ko kojugu mɔgɔ minɛ kuma Jugu bɛ bolo mɔgɔ minɛ kuma kɔni mɔgɔ sutigi mɔgɔ minɛ mɔgɔ Somaden ye mɔgɔ fagala ye mɔgɔ faga soma man ca. Mɔgɔ mina soma jɔli. Somaden ye mɔgɔ fagala yɛrɛ la mɔgɔ faga soma man ca. A ye wa cɛla jɛrɔ dalu sɛbɛ bolo mɔgɔ mina fɛn in. Somaden ye mɔgɔ fagala yɛrɛ la mɔgɔ faga soma man ca. Lɔnbiliya jigiri mɔgɔ mina soma kɔni bali. Somaden ye mɔgɔ fagala yɛrɛ la mɔgɔ faga soma. Yee cɛbɛ bɛɛ ka k'i fa di. Mɔgɔ mina kuma in sɛ. Somaden ye mɔgɔ fagala yɛrɛ la mɔgɔ faga soma man ca. Ka k'i fa di ka k'i bɛnbakɛ di wa mɔgɔ mina soma kɔni bali. Somaden ye mɔgɔ fagala yɛrɛ la mɔgɔ faga soma man ca. Arabula jaliw jalila kɔni ma mɔgɔ mina kuma jɔn bolo. Somaden ye mɔgɔ fagala yɛrɛ la mɔgɔ faga soma man ca. Somaden ye mɔgɔ ta la lolo jarama ŋɔnɔ tɛ bɛ di. Somaden ye mɔgɔ fagala yɛrɛ la mɔgɔ faga soma man ca. Bamakɔ jaliw de bɛ kɔni ma mɔgɔ mina soma jɔnni fa ye. Somaden ye mɔgɔ fagala yɛrɛ la mɔgɔ faga soma man ca. Yee cɛbɛ sukule mɔgɔ mina kuma in ni su. Somaden ye mɔgɔ fagala yɛrɛ la mɔgɔ faga soma man ca. Dansogo. Mɔgɔya baduri a yali tumuni. Kɔdugoya sunduru ni su. Wolomuso kun na ni denkɛ. Majala baduri a yali tumuni trofe kɔnɔ bi kisi la. Wolomuso kun na ni denkɛ. Yee tutela baduri kɔdugu kɔni ma. A ko mina mɔgɔ ni su kolaba mɔgɔ ni su. Walima ɲɛnamɔgɔ toro wele ka kamala jafɛn wele fa suguba kulubali yiriba denkɛ. Amerika cɛ la Bamakɔ. Dansogo. Walima ti bila ko mɔrɔ an ka munumunu nɔni suselen cɛ minɛ yɔrɔ o. Kɔdugu kɔni ma. Majina ni kanu na, ajina ni kanu na, kɔntɔn najina ni kanu na. Dansogo. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ko donsow san bɛɛ san bɛɛ, somaw yɛrɛ fana san bɛɛ san bɛɛ, dumaw san bɛɛ san bɛɛ, wɛnbaw san bɛɛ san bɛɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ moriden kalatigiw k'u fana san bɛɛ san bɛɛ. Kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen san bɛɛ. Ala ka seliba wɛrɛ jira anw ni aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen. Ala k'an ka selikɛtaw caya. Nɛgɛ kɛrɛfɛ bi an bɛ nin duman in ta ka sanbɛ foli kɛ ka ɲɛsin Koniba Jakite ma kɔni. Ya an tun bɛ fɛ ka baro in kɛ fini bilan kɔfɛ nka a tɛna se ka kɛ ten. Kiɲan Mamutu dankɔrɔba in k'a ni ko Fatɔma Tarawele de ko don Kiɲankaw fɛ yen ko ne ko k'a sanbɛ sanbɛ kɔni. Fɛn ni fɛn bangela fɛnba fɛnɛ fɛnba bangela. K'a sanbɛ sanbɛ fɛntigi yɔrɔ kɔni setigi yɔrɔ kɔni. Ko Ala ka seliba wɛrɛ jira. Madu Sangare kanu kɛ in ko tɛ wa dankɔrɔba in ko ne ko k'a ni ko. Kiɲan Mamutu de ko don Fatɔma Tarawele kow bɛ bolo jumɛn wa? Kabako. Majali magani ajali magani jungla kɔnɔ bi kisi la. An tɛ Kɔdugu Maruba denkɛ ɲininka. Kabila dugu kumaden. Nɛgɛ kɛrɛfɛ n'a y'a sɔrɔ n'a kɛra bɛnbakɛ ye walima a fa kɔni. Kɔdugukaw ka doni Koniba Jakite kɔni. Ka jalugu kaba wele. Ka jirani bari wele. Ka jirani nakun fana wele jirani Burama. Nɛgɛ kɛrɛfɛ an ka Koniba ma ɲininka dɔɔnin kɛ. An t'a ɲininka somaya kuma na. Kabako. Timana bana bila, timana ɲɛ ta ni ala. Ko kɔrɔdɔnnaw ni ko kodɔnnaw ni kokɔrɔdɔnnaw, aw dansɔgɔ, aw sanbɛ sanbɛ kɔnɔ. Ba duguma miiri terikɛ ye ne kɛrɛfɛ k'a bɛna ba duguma miiri ɲɔgɔn bɔ sitama miiri kɔnɔ. Ne ko kuma ma ɲini jamadɔ kuma ma ɲini. Kabako ibi mangolomba. K'ale na morikɛ fana wele Amadu Jire wele k'a bɛ Bamakɔ. Ne kɛrɛfɛ ale ye soma min ye, a ti kuma la, a ka kuma man ca. Sirakɔrɔka ye jafe fana wele. Nka Ala ye dalu nɔgɔya ye. Ala wele Sirakɔrɔ Amadu Amadu Donmo o ko bɛra denkɛ. Ne kɛrɛfɛ ale ka sumaya tɛ bolisɔn dɔrɔn ye. Ala ye dalu nɔgɔya ye soni kungo kɔnɔ. Sababu. N'a fɔ cogo duman ne si ne fana ɲɛna yɔrɔjanbugu ba don. N'o tɛ i y'a suma kɛ o ko nin ba Jakite min ko fɔ kan filɛ nin ye kabako. Yɔrɔjanbugu la ba don. A ma sanbɛ sanbɛ yɛrɛ bila ka na fɔlɔ, n'a y'o bila ka na waati min. Min b'an kɔnɔ an b'a fɔ. N'i ko ɲɔgɔn kun na ko f'i ɲɛna ka ba dara wele kuluba ba don fa yɛlɛ mori tɛ suma tɛ a bɛ ka kanu nafa ba dugu. Dalu dɔ b'ale bolo nɛgɛ kɛrɛfɛ, n'a y'i banban ni dalu nin ye ka sirasun yɔrɔ ɲini ni a ye, a bɛ ban ne na sɔn ɲɛna kɛnɛ ka bɛɛ ɲɛna. Sabula tigi tɛ nafolo la a ɲinibaga kɔ, hɔrɔnya bɛ ɲini yɛrɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ dɔnnibaa man ca wa min dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen tɛ koma lɔ. Koniba min sɔnna ka koma lɔ faso ni baso rɔ kɔnɔ, n'a ma sɔrɔ ne k'a fɔ bi wulada in na k'a sanbɛ sanbɛ kɔnɔ. Kɔdugu Moriba denkɛ kɔnɔ. Ko n bɛ fɛ ko ka nɛnɛ k'a lajɛ bi an famana ɲɔgɔn ma. Ale tɛ kan fila fɔla, o kan kelen pe. Nɛgɛ kɛrɛfɛ a ka kuma man ca, n m'a f'i ye n ko dalu b'a fɛ sisan. Ah Dibi Mangolomba. Dakun ɲininka sila bɛɛ. Ah kabako. Tukɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ fɛn kelen ɲɛbɔ. Soma wele soma la fa ani ma. Ah siga t'o kuma na. Yee tutile balo lɔ fɛn labɛn tɛ. Ne m'a fɔ ye n ko sumaya in kuma fɔ ba cayara. N'o tɛ soma bɔnkɔnɔden man ca. Ne kɛrɛfɛ Koniba ye soma bɔnkɔnɔden. N kɔrɔ kow bɛ de e dan sɔgɔ. Ala k'an ka selibaw caya. Ala ka san nata seliba k'a sɔrɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ dɔ faralen bɛ kow kan. O y'an fa kɛ di. A y'a fɔ Koniba ye ko sanbɛ sanbɛ. Ko n sen tɛ juru la, n bolo tɛ juru la, wa n yɛrɛ fana kan tɛ gulo. A ma filɛ janɲɔ ma ja fani an Dan sɔgɔ. An b'a n'a ka kalandenw fo kɔnɔ yan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ koma dɔ b'ale fɛ o ma tanga tɛmɛ tɛmɛ. Buguni sera bɛ yɔrɔ maa bɛɛ. Talon ka fili tigi ye kɔnɔ, dawulen ni kɔrɔtɛ tigi ye kɔnɔ. Ko ne ma Jakite de ko don, ko ne ko k'a ne kɔn. Maa farajɛlen janɲɔ ma diya fa fa diya wajiri janɲɔ janɲɔ fa kɛ fana na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ somaw bɛ dɛsɛ fɛn min na, Koniba b'o kɛ boloɲɛ kelen pe. Nɛgɛ kɛrɛfɛ n'a wulila o fana fɛ, a b'o kɛ miniti kelen pe kɔnɔ. Dankɔrɔba in k'a ne ko k'a sanbɛ sanbɛ. Kodugu Koniba. Nɛgɛ kɛrɛfɛ k'a bɛna saba ni sinɛ ɲɔgɔn bɔ namara faama ye. N'o kuma jinɛ fana di i denkɛ fɔlɔ mana kɔrɔbaya don min n'o ka kɔmɔ la o bɔ kɛ. Ko est-ce que k'a bɛna Nkabilen sinɛ ta ɲɔgɔn bɔ wa? K'a bɛna Moribo ni Sumana ɲɔgɔn bɔ wa? N bɛna musobakɔrɔ dɔ ko fɔ a ye sisan, musobakɔrɔ ni taafe ba min den sirifin n'a ma kɔnɔ, jinɛtigiw ka jinɛ. Mama Tanba, Idi Tanba, Baharu, Tintin kan tubabu. Yalima a bɛna ne ka jamantɛri ɲɔgɔn bɔ Angolakaw fɛ yen wa? Isa Dugure, aa e fɛ ale ma ɲi dɛ. Ne kɛrɛfɛ hali seliba in na a barika Isa Dugure ye kɔnɔ. A barika Mama Tanba ye kɔnɔ, Idi Tanba, Tintin kan tubabu a barika ale ye fana. Ne kɛrɛfɛ bɛɛ t'a ye, bɛɛ t'a ɲɛdɔn. Ne kan b'a dɔn b'a yɛrɛ yɛrɛ o de ma ko ne ma Jakite y'a ye wa. Ah. Nɛgɛ kɛrɛfɛ a kɔlɔsi dɛ, dɔnnikɛ kuma mana wuli yɔrɔ min na i tɛ Koniba da yan. Ayi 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 ayi. Nɛgɛ kɛrɛfɛ a kɔlɔsi, mɔgɔ ma fɔ bɛ yɔrɔ yɔrɔ i tɛ Koniba da mankan mɛn a la. Ayi. Nɛgɛ kɛrɛfɛ a kɔlɔsi tɛ mɔgɔ ma ko ti ko ko i tɛ Koniba sen o yɔrɔ la kɔnɔ. Barisa ale mɔnna o de la. Koniba Jakite kɔni Maruba denkɛ k'a ne kɔ. Kɔdugukaw ka doni. Ko min ye k'a fɔ dalu ni baara Arabie Saoudite arabulenw cɛ ma ye k'olu mako dilan ka segin ka na so n'a kɛra fɛn b'a fɛ se b'a ye wa ba ko ne ma Jakite de kɔnɔ k'a ni ko k'a dansɔgɔ sababu ɲuman tigi kɔnɔ ne kɛrɛfɛ facɛ daga dɔ b'ale bolo o fana ma o bɛ fɛn caman kɛ kabako. Dansɔgɔ. Ne kɛrɛfɛ jɔnni bɛ so kɔfɛla ye bi wulada in na? Lɔnni bɛ jɔnni na i n'a fɔ ko ne ma kabako. Wolomuso fila wale sera sigi fana kɛla dɔw ka den kelen sɔrɔ dɔw ka den tan bange ni wolo ma diya den tan tigi la i den tɛ bila kurukuntigi di fa jango gamere. Ne kɛrɛfɛ suya bɛ jɔnni fɛ i n'a fɔ ko ne ma? Kɔdugukaw ka su cɛ ɲagwan bibi kɔni den kelen ta subaga ale ma ɲi kabako. Buguni mara dɔ bari minnu cɛ mara dɔ bɛɛ ka maruba kun mɛn. Siga t'o la. Kabi lɔrɔ na yanni Sikaso bɛɛ k'i fa ko mɛn. Ne kɛrɛfɛ n'i ye maruba ninnu ko fɔ dɔnni kɔni kɔnɔ sa Madina Dirisa maruba ninnu ye bunadamadenw mako dilan bisabililayi fu ka maaw bɔ jɔyɔrɔ juguw la ni k'u bila jɔyɔrɔ ɲumanw la ka dentanw kɛ dentigiw ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ka banajuguw ta ka bɔ mɔgɔw denw kan fu falaki ka maaw kisi ka bɔ i ka fɔ ka maaw kisi ka bɔ i ka fɔ suramaw bolo. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ka kɔrɔtɛla bondaw furakɛ fu falaki u tɛ fɛn ɲini. N'o den nana k'a fɔ ko ale bɛ kɛ o ɲɔgɔnna ye maruba masa a bɛ yen a balolen bɛ yen kɔrɔ de y'a sigi so mais halisa cɛkɔrɔba in n'a ka dɔnni dalen bɛ i ka fɔ kɔdugukaw fɛ yen siga t'a la. An bɛ Konima Jakite sɔrɔ k'a fɔ bi k'a sanbɛ sanbɛ k'Ala ka sankura hɛrɛw caya Ala k'an ka selikɛtaw caya Ala ka hinɛ an ka taabaw la ka yafa k'u ma. Ɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ k'a fɔ Konima ye ko sanbɛ sanbɛ k'an sen tɛ juru la k'an bolo tɛ juru la wa k'an yɛrɛ fana kan tɛ gulon han. Ɔ nka waati dɔw la olu fana mana to sɔn k'an ka baro ninnu nadiya an bolo. Ɔ a b'an tɔ fana la nisɔndiya baro ninnu fana kɔnɔ. An bɛ dankɔrɔba in fo k'a ni ko an ma terikɛ sɔrɔ k'a fɔ Badugukaw fɛ yen ni waati na Badugu mamiri sitamamiri kɔɲɔmuso kurakura ni furukɛ an ma sɔrɔ k'a fɔ ni waati na ko ne ko k'a ni ko sayasiraba tigi kɔni ka foli ta k'a di Buguni lɔnko tigilamaw fɛn fɛn bɛ yen lɔnko tigilama fɛn fɛn n'olu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo maa maa bɛ yen k'e kɛla an ka manden kɔrɔma in fɛ ka manden kɔrɔma in sinsin an bɛ badabada foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di olu bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ Isa Dugure e fɛ an ma sɔrɔ k'a fɔ Angolakaw fɛ yen ni waati in na n terikɛ don n ka jamantɛri don ko ni ma Ala kɔlɔsi nin kamalen tɛ fɛ ka namara faama ye kasi la yɛrɛ nka bamananw ko ten kuma n'a fɔcogo don ko fɛn kɔni tɛ malo sa mais a tɛ n'a ye wɔsi la. Ɔ nka waati dɔw la an bɛ to sɔn k'an pan ale kunna kɔrɔ k'aw wele a barika jigiya la Bakari Sangare namara faama ye karamɔgɔ Koninba an bɛ foli di a ma ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ jɛ ka sira di Seguba Tarawele ale ma a ye min fɔ Amiruso tile kelen mori ale ma Elhaji Amiruso tile kelen karamɔgɔ za wagati gindotigi Amiruso e ma ŋɔni ka ma wara ma ka kabako fɛnjugu tile kelen mori nɛgɛ kɛrɛfɛ an tɛ kanubaw barikada nɛgɛ kɛrɛfɛ kanuma yɛrɛ yɛrɛ an t'u barikada minnu ni ŋaniya ɲuman b'an fɛ kɔni minnu yɛrɛ fana bɛ sɔn ka ko dilan an ye kɔni kuma bɛɛ kɔni minnu yɛrɛ fana sɔnna an ka juguman n'an ka ɲuman la kɔni an t'o kanubaw sɔrɔ ni k'olu barikada bi wulada in na dankun kɛnɛ kan arajo ye Arc-en-Ciel ye 89 tomi buruburu kelen Bakari Sangare namara faama ne de bɛ yan bi k'aw baro ni k'aw la nisɔndiya nɛgɛ kɛrɛfɛ n tun tɛ fɛ ka nka n ye n terikɛ n ka jamantɛrɛ kɔni Isa Dugure a bɛ yan a bɛ baro kɔnɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ ne bɛ cɛw yɔrɔ dɔn ne ni cɛw baro la nɛgɛ kɛrɛfɛ ne tɔgɔ mara cɛw nɔfɛ kɔni setigiw kɔni dɔnnibaw kɔni nɛgɛ kɛrɛfɛ ne ni kɔlɔsi kamalenbaw ye ɲɔgɔn ye ne ni dɔnnibaw ye ɲɔgɔn ye minnu bɛ se ka finman yɛlɛma ni ka kɛ jɛman ye Tarawele ya Samake Bakari Sangare namara faama ye kɔmatigiw ye ni minnu y'u daji tu hali ni maa wɛrɛ panna kunna o tigiw bɛ to a la ne ni turabudalaw ye ɲɔgɔn ye kɔni turabu so 16 tigiw kɔni cɛ 30 gindo tigilamaw kɔni kabako ne ni sefin moriw ye ɲɔgɔn ye jɔnni y'a fɔ Nɛgɛ kɛrɛfɛ nin ye morikɛ Amidu So tile kelen mori kari furukɛ kɔni Basan den doni kɔni Mamadu Jaabi Basan ka tile kɔni an ma sɔrɔ ni ka foli Bamakɔkaw fɛ yen ko n'a tulo kasira k'a tɔgɔ jugu t'an na nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ sanbɛ sanbɛ foli kɛ ni ka ɲɛsin Dankɔrɔba in kɔni ka sanbɛ sanbɛ Ala ka seliba caman jira an na kɔni Amidu So nɛgɛ kɛrɛfɛ ale bɛ yɔrɔ min na bi kabako ale ta ye kow ye aa Dankɔrɔba in ta ye kow ye bi Basan den doni Basan den fara biriki moriw la jaramankan na kɔni Amidu So tile kelen mori de ko don Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na zan waati gindo tigi kɔni bisimila rahmani rahimi gindo tigi kɔni seyifi mori ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ bɛɛ tɛ bɛɛ tɛ se bɛɛ t'a ɲɛdɔn wa dɔnbaga in yɛrɛ fana ti bɛɛ wa kɛbaa in yɛrɛ fana ti bɛɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ ne m'a fɔ ye n ko mori dɔw bɛ yen n'olu y'a k'i ye sɔgɔmada fɛ ni su sera yaraba ko ɲɔ la nɛgɛ kɛrɛfɛ o kɛwale yɛrɛ de b'a ka dalilu cɛ ni ka bɔ i bolo morikɛ min ma sɔn o ma kɔni Amidu So tile kelen mori zan waati gindo tigi kɔni kabako Terikɛ sigilen ni ko jɛnɛ mankan ye barikaw subankɔnɔ ŋunu kan ye konatɛ kabako dibi dibi mangolomba aa mori ni kala kɔni aa dibi Sumaworo Goyita Kokala Jɔp Sumaworo Kokala Goyita Jɔp Mansa Musa de ko don Faransikaw fɛ ee ale kelen pe de ko ko namara faama k'i nin bɔ i k'a fɔ seli sa na a barika ye kɔni seliba in ɲɛkɔrɔ fɛnjugu nɛgɛ kɛrɛfɛ ale de ye saga san namara faama ye kɔni ale ma ɲi funankɛnin ni fitinin nɛgɛ kɛrɛfɛ lɔnni i k'a dɔn k'a fɔ an ka manden kɔrɔman kanuba don Tarawele funankɛnin minnu kan kala tɔgɔma ni tiɲɛ e ma ye ne jigi fila dafara ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ah. Musa Sumaworo ala kɔlɔsi nin funankɛnin min filɛ nin ye kɛrɛfɛ n'aw bɛ ka jɛmukan lamɛn ɲɔgɔn ni ne ye namara faama ka jamandɛrɛ ye kɔnɔ Isa Tarawele e fɛ Isa Dugure de ko don e fɛ de ko don kabako Sido Dugure dɔgɔkɛ ye kɔni Angolakaw fɛ yen ala kɔlɔsi nin ye mɔgɔ dɔ ye dɛ Segu nɛgɛ kɛrɛfɛ nin ye marakaden tiɲɛtigi dɔ ye ah kabako n'an ye Amidu So fo bi an b'a terikɛ fo Bugunikaw Segu Samakɛ kɔni sɔgɔmada kelen morikɛ kɔni ah olu yɛrɛ ka jɛ ye sɔgɔmada kelen morikɛ ni tile kelen morikɛ ah kabako Jalo ni Jakite Siribe ni Sangare Wanjala minɛ kɔnɔ ni Fabele kɔnɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ ko t'olu kɛ la ayi foyi t'olu bali dɔnni in kɔnɔ bilen wa kuranɛ kɔnɔ foyi t'olu bali bilen ayi Tula Adama ka kalanden kɔni Segu Samakɛ sɔgɔmada kelen morikɛ a n'a terikɛ Amidu So tile kelen mori kɔni kɛrɛfɛ Za waati gindo dɔ b'u bolo a ma ɲinɛ jɔn fana ye Dramani Dɛnkɔrɔ na kan teri wele Mangolomba Dramani Dɛnkɔrɔ wele kan taa den ni baroden denmisɛnninw ka alalatigɛ in dɔ wele kan bolo fɛn ɲɛnama kumabali tigi kɔni Masa Musa o ye ne ka numuden tiɲɛtigi an dɔ ye bɛ Segu ne kɛrɛfɛ hali n'a bɛ degun kɔnɔ bi Bakari Sangare namara faama tɛ ɲinɛ a kɔ fitiriwaleya man di a barika taa den ni baroden mobili kura kelen kɔni ka di namara faama ma kɔni Gosu Kalilu Berete kalakisɛ tununna légende a t'i ye tuguni nka kɛwale bɛ dugukolo in sanfɛ a kɔni a ɲumanya bolo kɔni ni surabaro mɔgɔ tɛ da mɔgɔ la gansan mɔgɔ tɛ da mɔgɔ rɔ gansan mɔgɔ tɛ boli mɔgɔ fɛ gansan kana wale ɲuman kɛ bere ta ye fitiriwale fɛn fitiriwale fɛn tɛ kɔrɔsi balima kɔrɔma dɔ fɔ kura ka kɛ Musa Masa Sumaworo a barika ne kanu kɛ ne ka ɲi ka fɛn f'i ba ye i ye min kɛ namara faama ye Ala k'a to n kɔnɔ seliba in na kɔni o dalen bɛ Mama Tanba Idi Tanba Baharu Basan. Tintin kan tubabu ta kan kɔni jinɛtigiw ka Ala latigɛ kɔni jinɛtigiw ka jinɛ ba min den sirifinna ma kɔni Zanka Banba denmuso ni Sinata Kulubali denmuso kɔni Kɔnɔwarikaw fɛ yen kɔni a barika Mama Tanba kɔni aa Balakisa bamuso Tarawele ale yɛrɛ de ye jinɛ ye ahan ale yɛrɛ de ye jinɛ ye a barika Sɛki Jalo ye jigiyabulon secrétaire relation extérieure kɔni seliba su fɛ a nɛgɛ kɛrɛfɛ ale b'a fili kun de a t'i wele yɛrɛ a b'a fili kun dɔrɔn Orange Money la dɔrɔn a t'i wele yɛrɛ ne m'a fɔ ye n ko cɛtigiya ka di ni cɛya ye wa nɛgɛ kɛrɛfɛ ne m'a fɔ ye n ko cɛtigiya ka di ni cɛya ye ee Seliba sɔgɔmada fɛ namara fama wula seli nisɔndiya y'a ta damana ko ye Kayekaw tun b'a fɔ ko ni furu ka n ka téléphone ta ne ka Orange Money fana ka yɛlɛmisɛnnin ka musa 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 kɔnɔ Ala ni Sɛki Jalo barika kabako Sebeninkɔrɔ Burulayi denkɛ Papu a bɛ Bamakɔ kana jigin la ka yatimɛ min furu a barika olu ti ɲɔgɔn mɔlila ye wara a barika dankun in ye o t'i da dɔn ne kɛrɛfɛ ale sina ka ne wele ten a ko namara fama ko a makan yɛrɛ de ye ka seli nin kɛ ko ne yɛrɛ de bolo nɔ yɛrɛ de tɛ barika dalen kɔrɔ don n bɛ nin fɔ Sebeninkɔrɔ Burulayi tun b'a kɛ tan de n ka fɛn f'i ye awɔ kɛ Sebeninkɔrɔ Burulayi tun b'a kɛ tan o b'a sɔrɔ Kayiraba ninnu ni Amidu Baba Sibi ninnu ale ni Magma Gabriel ninnu seliba o seliba Sebeninkɔrɔ Burulayi tun b'a kɛ tan de. Masa Musa b'u ka lancement ye o spot kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ n bolo n bɛn'o spot kɛrɛnkɛrɛnnen labɛn n'Ala sɔnna a ma sini y'o baro ye n'Ala sɔnna kɔni. Dibi e ma jɛnɛba natun bɛ den kɔmɛ Sɛki Umaru ne kan ka ŋɔni f'i ye dɔɔnin. Nafisa tɛ furu kɛ kɔni nkɔnifɔlaw ka manager seliba in n'a barika ye fana. Bubu n'i ye ŋɔni fɔ tile kelen mori ye o. Ne kɛrɛfɛ ne b'a fɛ an ko jatigi ɲuman sɔrɔ ka di. Ne kan ka ŋɔni f'i ye. Sabali sini Bugunikaw fɛ yan. A barikaw ye saga ɲɛnama la kɔni. Saga jigi wele kabako. Aa Dibi Mangolomba. A barika sabali sini a barika. Sogolon denkɛ barika seliba in na kɔni. Ne kɛrɛfɛ k'u bɛɛ lajɛlen ye sanfɛ mɔgɔ man ca ne kɛrɛfɛ mɔgɔ man ca a barika Kɔlɔbɛ Kulubali Simaden ni Kɔkɔden ale b'i dogo de k'a kɛ Kɔlɔbɛ kɔni mɔgɔ man ca bɛɛ ta ye bɛɛ ta ɲɛna wa bɛɛ tɛ se ne m'a fɔ yen ko daminɛ da masa ye tuma caman ye nka labanba ti kɔrɔ kanubaw aw bɛ fo kɔfura bɛ min bolo ni ɲɛfura b'a bolo a wulila yan e ma bɔ a kalama ne kɛrɛfɛ ɲumankuru fila n'u ye filimu bɔ burankɛ sangafo n'o ye buramuso ye gamaden ɲɔgɔn ye baliw ye filimu ban pep Moribo ni Zumana jigiya bulon tɔgɔ la e a barika Zumana ye nɛgɛjuru sira la kɔni k'an wele dɔrɔn ko namara faama e ma gɛrɛ yɔrɔ k'o kɛ donsow tɔgɔ la k'o kɛ animatɛriw tɔgɔ la Dramani Moribo ni Zumana an kɔni ko taa nin ta an taa nin ta ne kanukɛ ma foro kɛ Bajo Dibi ka tilen di Bakari Jalo ma ka kɛnɛkaraba sɔn ka Madan ni Ture n'a furumuso sɔn k'o k'a ka conseil principal ye Tarawele ka dɔ di ne kanukɛ ma furukɛ Baba Sibi ni sɛ ne kɛrɛfɛ tellement k'a ka ca Tura Jalo Alasabugu la yen kɔni Saminɛkaw ka doni kɔni Tura Jalo aa Saminɛkaw ka tile a barika Tura Jalo kɔni fulakɛ wele Yusu Sidibe Samina olu kɔrɔkɛ kɔni Tura Jalo a barika ee kabako Aminata de Yusu Sidibe a barika maraka kungo babina ye seliba in na kɔni tile kelen mori ne tigɛ biri n'a ye n tigɛ fitiriwale Isa Dugure babina ye na ja seliba in na kɔni ahan Tura Jalo ye naja seliba in na n ba kelen bɔ k'a di ne ma Gabilen sinɛnta barika jila donso ni gerekan donso da wuli a barika ye bazɛn wɛrɛ la kɔni a ko ten ko nin kana don sagarɔ dɛ ko n ka don bazɛn na kabako Amiru ne kan ka ŋɔni f'i ye kɛ i ni ŋɔni ka kan bari ba san bɛ nɛgɛ o a ma furu suya fana ayi ka di k'a fɔ ne kɔnɔ ma segu b'a n burankɛ ko naamu n'o tɛ n ye Zumana cɛtigi Watara wele Sikasokaw fɛ yen n bɛ fɛn n ko Zumana cɛtigi Watara somaw ye n sɔn donsow ye n sɔn jinɛtigiw yɛrɛ fana ye n sɔn n bɛ fɛ e ka filimu ban n ka diɲɛ muɲu ni sɛgɛn kɔ n ko a ma n ko Zumana cɛtigi Watara ne bɛ fɛ i ka filimu ban o ye min kɛ n'i y'o kɛ walayi Zumana cɛtigi Watara ye filimu ban Tarawele ka di ni su mardi wulada fɛ kɔni 19h waati Zumana cɛtigi Watara ye filimu ban pe ne kula dun nka ma ni dɔgɔmuso ko kuma man ye kuma man di. Kabako. Konatɛla ŋunkɛ Bubu Konatɛ. Konatɛla furundo Bubu Konatɛ. Zumana cɛtigi Watara kɛlen ka filimu ban. Konatɛw den. Kekɔrɔ Yaku denkɛ Bugulanti Samake. Jafrɛn filiyatɔn tigi. Teri Bubu Konatɛ. Kɔntɔrɔnboli tigi ni ɲininka jugu tigi kɔni. Amidu jɛɲɔgɔn teri Bubu Konatɛ. Somakɛ min ta yɔrɔ man ca n'a kuma yɔrɔ man ca kɔni. N bɛ foli k'i ba ye. Ale ye n wele k'i bɛ min nin teri ko na y'a dama. Ko seliba sera i ni fɛn dɔ ka kan. A k'an miiri lajigin kɔnɔ. Ah mais n ko Bugulanti n ko nin yɛrɛ ta ko ne bolo so o bɛ n kɔnɔna fili. A barika. Sanogo ne kɛ ka ŋɔni fɔ Usumani. Seguba i dansɔgɔ i ni ko. Bubu ko ko yanni i ka se Amidu ma fɔlɔ k'a y'i jansan sisan sisan ka Amidu jansan 20,000 k'a d'i ma ka 5,000 di arajo baarakɛlaw ma i ka fɔli kɛ Amidu so kunna. Seguba Tarawele n Fajalo kumana jigiyabulon Fajalo Dɛnkɔrɔ fila ni teri a ko ko Amidu Sɔ b'i bolo mais i da sera fɛnɲɛnama kumabali tigi ma ale fila ni teri ta den ni baro den Dɛnkɔrɔ Dunbiya Mama Kamara cɛ a ko k'a ye Dɛnkɔrɔ jansa 4000 ko k'o bila i ka bara kɔnɔ fɔlɔ k'i ka juru fɔ. Su in na ne tun tɛ fɛ ka kuma mais Sɛki Jalo ka kumakan don Seguba e fila yɛrɛ yɛrɛ ko e y'ale dilan e de ta b'ale kɔnɔ bi k'a ye Amidu Sɔ ta a y'a jansa 2000 ko Amidu Sɔ jansa don ka tila ka ne ka cisira di yan o fana kelen 2000 mais kuma man ɲi quoi. Bawro kiya den gengirelen aa kabako kabako. Bubu e ma fulaw ye n bolo wa n ka Sɛki Jalo wele. Ah bon. Dununya mankan ye dununya tanto yɔrɔ ye lɔfɛn labɛli tɛ. Seba nin ye Isu Sidibe mankan ye Sidibe décor a ko ko su in na ko tilekelen mori ye hɔrɔn ye ko 50 euros ko ka kɛ ka tilekelen mori ka kala jasa ko ka bila bara kɔnɔ k'i da sɔgɔ k'i ni ko Isu Sidibe Sidibe décor i da sɔgɔ. Amidu Sɔ ni lakana ninnu ni mana f'i ye. Ah bon. Da sɔgɔ. Numuden y'an kun kɛ nawele sirati kan dɛ. Ah. Denmisɛnninw y'an mɛlɛkɛ nawele ka sirati kan dɛ. Ah bon. Kabako. Ah. Bintu Kante den sirati na k'i wele Abiola tɛ so i kana mɛn dɔ dara. Alizada. Sirati na k'i baro ɲɔgɔn dɔ fɔli kɛ Burama Kone Burama Kante tɛ so. Kante ja den. Bintu Sɔ na ka kuma ye. O sotigi ye filaw jansa o ka kɛ kɛ. Bari filaw de bangera an na. Amidu filamuso den mɔgɔ naani ɲɛmɔgɔ den ma wolo fila rɔ. Ayi. Nɛgɛ dunu bajɔ. Don dɔ la ne kɛla ŋɔni ta n ko Sekumaru tɛmɛ la ko naamu. Amidu ne la duni fɔ jɔn bikuru kɛra kun kɛra kan jaabi. Alhamdulilayi alhamdulilayi. Film ban. Ne terikɛ i t'i jɔ n ka film ban wa. A faga an ka taa ka film film ban ban pe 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 su in na. I y'a faamuya fɛn fɛn bɛ yan su in na. Ah bon. N bɛ foli di bɛɛ ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Karan Tobiri bɛ yan n bɛ foli di Tobiri ma fɔlɔ. Sɔ. Ni n ye foli di Tobiri ma an fa bɛ yan n'o ye Bayoro ye n bɛ foli d'a ma ka Madu Sangare fɔ. Usumani Ba Sanogo k'a fɔ Seguba Tarawele Ala sɔnna ka ne ni e yira ɲɔgɔn na su in na tuguni Amidu So. N bɛ maa 4 jansa sisan sefa wari 1,000,000. Film banna. Seguba an n'an ka fɛn bɛɛ de y'i ta ye sa su in na n bɛ maa 4 jansa sisan sefa wari 1,000,000. I y'a faamuya ne terikɛ N kɔrɔ tɛ kɛrɛfɛ a bɛ fɔ ale de ma de ko moridenw ka sari kɔnba kɔni an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ bi na Bamakɔkaw fɛ yen yarɔ nin don wara ye misi minɛ, unhun, wara ye misi minɛ nin don kabako aa nɛgɛ kɛrɛfɛ nin don kɛra fɔli ye kosɛbɛ. An bɛ foli ni tantu ni waleɲumandɔn di aw bɛɛ lajɛlen ma. Yarɔ waati tɔ man ca tuguni, an bɛ sira di Madu Sangare, a ye min fɔ Kɔlɔbɛ Kulubali ye nin fɔli kelen yɛrɛ fana don. Nɛgɛ kɛrɛfɛ nin don nin kɛra janto ye Bamakɔkaw fɛ yen. Sabatɛrɛ n'a ye kɔni Araki Mali maaw ka kurunbu karilen sen fɛ. Kɔlɔbɛ Kulubali sanbɛ sanbɛ kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ko k'a fɔ Kɔlɔbɛ ko Ala ka seliba caman jira an na la kɔni. K'a barika. Kɔrɔ barika, kɔrɔ a barika. Allo ouais bon 1000 min Makɔnɔkaw ka su cɛ kɔni, makɔnɔkaw ka bibi den kelen ta suba kɔni. Kuma jugu tigi kɔni. San o san somakɛ min bɛ bɔlɔlɔ kura bɔ, san o san somakɛ min bɛ i kɛra ka fɔ bolonɔ kura kɛ Kɔlɔbɛ Kulubali. Ale ye dɔnnitigi ye, a ma ɲi. Dɔnnifin kiiri tigi yɛrɛ de ye Kɔlɔbɛ Kulubali ye, an b'a fɔ bi kɔni. K'a barika namara faama ye, sumaden ni kɔkɔden, Bugunikaw ka muguya jigi. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ko ne de ko ale ma de ko sumadenw ka bali. Ne wale bugu ale ma sɔn ko min ma dɔrɔn o ti kɛ. N'a ma sɔn ko min ma o ti kɛ dɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ nka n'a sɔnna fɛn min ma Ala bi sɔn o ma. Barisabula kalikan b'a la. Senkola bɛɛ tɛ se ka ko ma dɔn. Kɔlɔbɛ Kulubali min sera ka ko ma dɔn. I bi kɔlɔbɛ b'i labɔ awa warabangali ye ko ye la. Tan sɔgɔ. Koriya k'i ka mana ni furu n'a ye ka na Badugu Mamadi n'a labɔ Badugu. Nɛgɛ kɛrɛfɛ somakɛ mun ye janjojugu caman kɛ ni janjojugu jara a la. Sumaden ni kɔkɔden Bugunikaw ka mɔnya jiri kɔni Kɔlɔbɛ Kulubali ale ma ɲi dɛ. I ni fama i ni waati ɲɛgɔ muso kuriya n ko dibi ko la ye. A barika a fɛ ko la Bakari Sangare namara faama ye nin seliba in na kɔni. Waati ɲɛgɔ tulu labɔlenba azu muso ni kuriya n ko ko ma ɲa. Nɛgɛ kɛrɛfɛ a ka bonya dalen bɛ Sɛki Jalo ta kan seliba in na kɔni. A barika ba min den sirifin ma mama tanba idi tanba Baharu tinin kan tubabu ye kɔni. Ko ne ko k'a ni ko kabako. Kɔlɔbɛ Kulubali fana ka bonya danna dankɔrɔba caman fana ta kan. A barika saba ni sinɛ ye kɔni. Ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ seliba in na kɔni. Wala ka seli caman kan n'u kɛnɛ ɲɛna kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ wa jamana in filɛ waati min na nin ye sisan n yɛrɛ kana fɔ ko jamana in diɲɛ bɛ waati min na sisan ka gɛlɛn. Min ma b'a tigɛ bɔ dɔrɔmɛ kelen kɔrɔnin k'a d'i ma a k'i yɛrɛ dɛmɛ na barisabula ko nin ko masina bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ o ni foli ka kan. Kabako. Bibi. Kabako. Dansɔgɔ. Aa. Sunbala k'i yongo ma bere ma wuli tɛrɛ ni yongo londoro jaga su tɛ yongo la. A sunbala k'i yongo na nɔmini wuli tɛrɛ ni yongo jaga su tɛ yongo na. A sunbala k'i yongo kura nu mori tɛrɛ ni yongo waduro jaga su tɛ yongo na. A sunbala k'i yongo na bere ma wuli tɛrɛ ni yongo waduro jaga su tɛ yongo na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ waati tɔ man ca tuguni. Bolika ya kɔfɛ wuli ni su. Nɛgɛ kɛrɛfɛ waati tɔ man ca tuguni. A tɔ tora sanga 6 bɔ ɲɔgɔn kɔ, an b'an kɔ don ɲɔgɔn na. Sukɛlɛ gɛlɛ a ɲɛkɔ muso kori an ko ŋana ɲɛ. Sukɛlɛ tumu ɲɛkɔ muso kori an. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni duman in kɔrɔ bi su in na. Bibi. An bɛ taa Abijankaw fɛ yen, an gere juruboto den la kɔni. K'a fɔ Mama Tanba, Idi Tanba, Tintin kan tubaru. Nɛgɛ kɛrɛfɛ k'a fɔ Mama Tanba ye, hakɛto ɲini k'a fɔ Mama Tanba ye, Idi Tanba, Baharu Tintin kan tubabu. K'a barika Bakari Sangare namara faama ye. Seliba in na kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ nin seliba in na barika Mama Tanba ye. N'a kɛra seliba in na ka namara faama sɔrɔ ni k'a ladiya ko n ka n boloma dɛmɛ n'o ye a ma dan ne dɔrɔn bɛ ma ka karamɔgɔ mara ni Ture laja a barika garan bɛ ye kɔnɛ a barika waramansa ye a barika Sidine fana ye kɔnɛ n'a kɛra dankɔrɔba in ye nin kɛ de ko tɔgɔ sɔrɔ Tigiyabulon ka mama tanba barika namara faama ka mama tanba barika aa kabako n'a kɛrɛfɛ waati kɔfɛ o tɛ waati ye waati yɛrɛ fana ɲɛfɛ o tɛ waati ye donsobaw aw tun jɛna ka waati min ɲini arajo Arc-en-Ciel ɲɛmaayaso fɛ ko kana aw baro ni k'aw lanisɔndiya bi su in na kulun sera can jagabara tun ye jamu ye aba jakite musow ka yaya samake sirankuru ni yaya sikasokaw fɛ yen ni waati in na musa watara tun bɛ lakɔlɔsili bulon soma yemi bamakɔkaw fɛ yen mɔngɔlɔnba karamɔgɔ bɛ kɛ i kɔnɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ an tun kɔlɔsilen don arajo tɛ na kɔnɛ réseau mamelo ni arajo Arc-en-Ciel ka tigɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔ Amadu Turetigiw tun bɛ nɛgɛw Buguni yan su in na nɛgɛ kɛrɛfɛ ni kuma kalama tun y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare namara faama Wa b'a fɔ aw ma k'an bɛ sini ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 13 waati kɔni o tɛna kɛ fili bila n kɔfɛ aw k'an bɛn aw ni ko aw dansɔgɔ n'an donna Buguni an bɛ jafe barika da teriba ni yɔrɔ denkɛ bere wurusi e n'i taara Buguni n'i ma Burama ye walahi i ma mɔgɔ ye aa Burama Buguni N ye jigiya b'a ɲɛ ye Mamadu ka dumu na Nbakolo ka ye dumu na ɲaga ɲaga kɔnɔ ka dumu na Nbakolo ka dumu na nba awa kɔnɔ ka ye dumu na awa jubankolo ka dumu na wadulu dugu tɛralen Ngɔlɔbɛ nana a bɔlen Buguni a nana a bɛ Janjigi la sisan n'i b'a fɛ ka somakɛ ɲini n'i b'a fɛ i mago ka dilan se Janjigi la dɛ ni bɔlen ko la a n'i ye somaya ɲɛdɔn e ni kɔni ka kan kola ka y'a ji ka kɔrɔla bɔrɔ tɛ soma bɛɛ bolo bɔrɔ dulonnen don i kana ten foyi t'a kɔnɔ sira lumakɔnɔ ka fɔ k'a ye bɔrɔlankolon ta dabila gansan ni fɛn tɛ bɔrɔ kɔnɔ a bila ko i kana bibi kuma daminɛ kuma ma ɲi dɛ k'a kuma man di kuma bilen man di ma ko man di ma ko nin fana man di ee ka boli ta boli ma tɛ k'i bɔ nɔgɔ dɔn e ma tɔgɔ sɔrɔ bolitigiya dɔn ka boli ta o i ma tɛ k'i diya a ta kun boli ta kun dunuya de ye i k'i ja i da dɔn ani ɲɛfɛla sira i ni su kelen wulala awa ma jeli dumuni ne la kobo wali lala nerikoro wali lala awa warabankalo wali lala jinakoma wali lala imaye lomakolo wali lala jale tante Bamba kɛlɛ ma jeni n'a fɔ ma kɛlɛ Bamba kɛlɛ sangare.